I kɛlen ko ka baara in bila an ye munumunu mɛn k'a fɔ maaw bɛna ka na u jigi siri i la anw yɛrɛ nakunba ye ka se ka o dɔn bololabaara siraw kan o ko ye tiɲɛ ye wa? O tiɲɛ. I bɛ baara kɛ mɔgɔw ye? Ne bɛ baara kɛ mɔgɔw ye. Baara sugu jumɛn? Voilà. Fura bɛ n bolo a bɛ ko filenkura kɔnɔ n m'a fɔ i bɛɛ da wari la n'i y'a bila filenkura kɔnɔ an ka jamana wari ye 2000 ye i b'o bila a la ka ji bɔ kɔlɔn na ou bien robinet na ou bien pompe la k'o k'a ka kɛ ko ni tilala i b'i ka wari ta k'a dun n'Ala farala n kan i ye fara diɲɛ waritigiw kan. Alhamdulilayi. Muso ko muso banmɛna furu sira kan tɛ sɔn na furu sira kan n b'a dilan kɔgɔfin na k'a d'i ma n'an bɛn'a wari kan n'i y'a kɛ a kɛcogo la n'a kɔni bɛ se ka s'a kɔnɔ n b'i ɲininka fɔlɔ dɛ yala i bɛ se ka ne ka fura in se muso kɔnɔ wa bien ni muso nana n sɛgɛrɛ k'a cɛ banmɛna n b'i ɲininka yala i bɛ se ka ne ka kɔgɔ in se cɛ kɔnɔ wa n'i k'i bɛ se ka s'a kɔnɔ n b'a labɛn ka d'i ma n'an bɛn'a kan i b'a kɛ cɛ kɔnɔ hali cɛ ni yɛrɛ ni cɛ bɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɛ jama dumuni na jamaba dumuni na a tɛ maa si minɛ cɛ in kɔ a bɛ se ka kɛ jamaba dumuni na a tɛ maa si minɛ muso in kɔ a bɛ kɛ te la a bɛ kɛ sogo naji la a bɛ kɛ jɛgɛ naji la a ka s'a kɔnɔ dɔrɔn a ka s'a kɔnɔ dɔrɔn ni Ala farala n kan a bɛ s'i ma parce que kana ko fɔ ka tɛmɛ Ala kan siga t'o la a m'an sɛmɛ Ala de la tabarikala jabaru masa jiri jalali wari kira oui siga t'a la. O tɛmɛnen kɔ n fari funufunu mɛ n t'a dɔn n b'a fura bɔ yɔrɔ min fari funufunu ou bien sen bannen ou bien bolo bannen ka na ne yɔrɔ la n'i ye ɲɛ na o de ka di n ye nka dɔw b'a fɔ k'u to kɔfɛ k'u t'a fɔ telefɔni fɛ n bɛ fura di ka taa n'a y'a nɔgɔya a banna n'a ma nɔgɔya n b'o f'i ye dɛ nka n'i yɛrɛ y'i ɲɛ na o de ka di n ye. I b'a kɛ cogo dɔn. n b'a kɛ cogo dɔn bana in min ye n b'a dɔn i ye. I n'a fɔ bon bɛ mɔgɔ minnu na. voilà bon bɛ mɔgɔ minnu na a dama n'a danda ani farikolo funufunu ani pasa bannen don. ani muso min furula a mɛnna a ma den sɔrɔ nka a bɛ hayida ye hayida in bɛ tiɲɛ a tɛ den sɔrɔ. a tɛ den sɔrɔ. o caman bɛ yan n ye minnu ka baara kɛ n'olu ye den sɔrɔ. alhamdulilayi caman bɛ jamana in kɔnɔ yan. tabarikala. n bɛ n ka yaala yɔrɔ la bisigi yɔrɔ la yan. o tɛmɛnen kɔ kunkolodimi banbali bɛ mɔgɔ min na. o fura bɛ ne bolo wusula n b'o d'i ma. o bɛ bila ani pasadimi ani kɔdimi. olu o bɛ mɔgɔ min na n b'o furakɛ ani ɲindimi n b'o furakɛ. baasi t'a la. bi bagan bila bagan tɛ ɲɛ ne ye. ne b'a baara kɛ k'a d'i ma. bi dɔ don bagan siri yɔrɔ la ou bien misi sinzan kɔnɔ ka dɔ kɛ ji la misiw b'o dun k'a ka kɔgɔ o b'o dun i bɛ kɛ bagan tigi ye. dɔw mana bagan o bagan bila a tɛ ɲɛ dɔw mana bagan o bagan bila a tɛ ɲɛ. c'est vrai. a bɛ kɛ a bɛ ɲɛ. bon ne den bɛɛ bɛ kɛ muso ye. fura bɛ ne fɛ fana ne b'a d'i ma k'e n sɛmɛ Ala la wahidu jiri jara ale wari kira a bɛ yɛlɛma ka bɔ muso la a bɛ kɛ cɛ ye. cɛw bɛ na. cɛw a bɛɛ bɛ kɛ cɛ fana ye. musoko bɛ na denmusoko bɛ na n b'a yɛlɛma k'a kɛ ten a bɛ kɛ muso ye. Alahu akubar ne tiɲɛ. o de bɛ n bolo a mɛ siran bɛ mɔgɔw ɲɛ dawula bɛ na siran bɛ mɔgɔw ɲɛ o bɛ n bon ou bien o bɛ n juguya ka nana sɔrɔ o koli furaw bɛ ne fɛ n'i nana an bɛ bɛn o kan ne b'o d'i ma n'i bɛ yɔrɔ jan fana i b'a ɲɛfɔ n ye n b'a san i ma n'an bɛna wari kan n b'a san i ma ou bien n'i ka mɔgɔ bɛna minɛ o bɛna minɛ ka taa. baasi t'a la. mɛ dawula dun. dawula ta bɛ yen o bɛ don tulubara la o koli fura bɛ yen k'o b'i bolo dɛ. n ye wari min ta fɔ 2000 bɛ bila min na o ye dawula ye o ye nafolo ye. a fila bɛɛ b'ale la. a fila bɛɛ b'ale la tulubara in kɔni ta ye dawula ye diɲɛ. o yɛrɛ ye dawula ye a fila bɛɛ ye dawula ye. nka wari in ta ye dawula ani nafolo. ani nafolo a fila bɛɛ b'a la. n ta ye dawula ani nafolo parce que n'i ye dawula sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ. nafolo yɛrɛ ni mɔgɔ yanni kɛ wari ɲini mɔgɔ ɲini ba n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ parce que wari de bɛ mɔgɔ bolo. walayi sababu de bɛ mɔgɔ bolo. kanu yɛrɛ de y'an se ale yɛrɛ fɛ yan ani ko ɲɛɲini. hali bi Ala k'an dɛmɛ. yarabi Ala ka sini kɛnɛya. amina amina. ni ɲininkali wɛrɛ bɛ ɲininka n b'o jaabi. n'Ala sɔnna ɲininkali min b'an bolo n'an b'o kɛ k'a dafa an kɛlen kɔ k'i ye nin baara in kɔnɔ yalima tiɲɛ ta b'a b'i bolo min bɛ ka taa sira in kan wa n'o y'an ka kɔrɔ. tiɲɛ na ka n ziiri da o den tɛ ne bolo. a den t'i bolo. ne ka denkɛ premier